sɔgɔlen don an na nin wagati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni TV bɔlɔlɔ siraw fɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛtuma aw bisimila bi an ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la fɛn min ka dɔn k'a fɔ sous-officier lakɔliden mɔgɔ 5 min kɔni fagara san 2011 wagati octobre kalo la an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ka sanga ni juin kalo nata tile 24 kɔni ye maa minnu kɔni nɔ yera nin ko in na olu kɔni bɛna taa baara la ni o kɔni kiiritigɛbolo ye. Kɔfɛ ka sanga ni an ka jamana fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya gendarmelakaw ka wuli ka jɔ walasa ka se ka ɲɛnaminimafɛnw tali ani fɛn min ka dɔn k'a fɔ bingani walew kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la o kama ka sanga ni sibiridon tɛmɛnen ye avril kalo tile 20 san 2024 fɛn min ka dɔn k'a fɔ gendarmerie min kɔni bɛ Sogonikɔkaw olu fɛ yen nɔ olu ka wuli ka jɔ kɔni sera ka to u kɔni ye tigɛ kɛ maa 4 bɔyanko la minnu kɔni ka baara kɔni tun ye ɲɛnaminimafɛnw kɔni feereli kɔni ye. Nin kɔni baara ninnu kɛra u ka fujuw de kɔni senfɛ minnu kɔni senfɛ u kɔni bɛ mɔgɔw kɔni sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ la ɲɛnaminimafɛn dɔw kɔni tɛ u kan walima fɛn kɔni cɛjugu dɔw o de kɔni senfɛ u kɔni sera ka muso 2 ani cɛ 2 kɔni fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn bɔra olu kunna min yɛrɛ kama u kɔni taara u yɛrɛ sɔrɔ fanga tigilamɔgɔw kɔni bolo n'u kɔni bɛ kɔgɔba 4 ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati in na. An bɛ wagati min na i ko sisan wulikajɔw bɛ sen na ka sɛgɛsɛgɛli tɔw kɔni don sen na kosɛbɛ hali bi nka a kɔni tɛna mɛn don nataw la kɔni n'u maa ninnu kɔni bɛna taa fɛn min ka dɔn k'a fɔ kiiritigɛbulon kɔni yɛrɛ ɲɛma. Bamako commune 5nan kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badalabugukaw olu fɛ yen nɔ Badalabugu kulu sanfɛ ni yɔrɔ in kɔni kɛmɛ ɲamaw kɔni tonyɔrɔba kɔni ye min yɛrɛ la a bɛ n'a fɔ fɛn bɛ ka bɔ a la ka sɔrɔ fɛn tɛ ka bɔ a la ka da ka don o don kura o bɛ taa fara kɔrɔlen kan maaw yɛrɛ kɔni ɲininkali tɔ min bɛ to fɛn min ka dɔn k'a fɔ dabɔ kama de don wa walima a ɲɛdɔnbaliya de don wa ɲininkali gɛlɛn nin kɔni kɛmɛ sababu ye ka yɔrɔ in kɔni sigimaw kɔni degun kosɛbɛ hali ni bɛ tɛmɛ a yɔrɔ la a kasaw ka bon kosɛbɛ wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamadenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya kɔni k'o bila farati kɔnɔna ka da ka bana caman bɛ sɔrɔ a la minnu dɔw yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ soso ani fɛn ɲɛnama wɛrɛw fɛ. Ka sanga ni an ka jamana furancɛ fanga ka décret kura dɔ kɔni bɔli min kɔnɔna la a ye a jira k'a fɔ ko finitigilaka kura dɔ kɔni bɛna sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna ni a bɛ fɔ minnu kɔni ma FIRA ni o tɛ dɔwɛrɛ ye force intervention rapide des armées FIRA yɛrɛ kɔni sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ka se ka jamana finitigilakaw dɛmɛ ka se ka kɔrɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw ani lakanabaliya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la wa o kɔfɛ ɲɛmɔgɔba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la olu kɔni kɔlɔsili o bɛ u ka baara olu kɔnɔna la an b'a fɔ ayiwa ala ka FIRA maaw kɔni fanga se ala ka u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la. Ni de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la aw ka mɛn sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ.